Bisimilahi arahmani arahim. Mana an ye a daminɛ bi isimilahi, ni Ala tɔgɔ ye. Bi isimilahi, ni Ala tɔgɔ ye. Ni e tɔgɔ ye Adama, ni mɔgɔw b'a la ka kɔntɛli daminɛ, n'i b'a fɛ k'a fɔ ko a y'a daminɛ ni Adama tɔgɔ ye, i b'a fɔ ibda'u bismi Adam, a y'a daminɛ ni Adama tɔgɔ ye. A ye ko daminɛ ni karisa tɔgɔ ye, ibda'u bismi Adam. O tuma i b'a fɔ bismi Adam. Ɔ, donc o la, komi an tɛna daminɛ ni Adama ye, a tɛna daminɛ ni Jɛnɛba ye, Worokiya ko tɛ, an b'a daminɛ ni Ala min ye. O la, o tuma an b'a fɔ bisimilahi, bisimilahi. N y'i sinsin ni Ala tɔgɔ ye, n y'a daminɛ ni Ala tɔgɔ ye, n y'a jubɔ ni Ala tɔgɔ ye, n ye n kɔsɛmɛ Ala la. A bɛɛ ye kelen. Ala jumɛn ko don? Sisan jamu de bɛna sa, Arahamani Arahim, Arahamani Arahim. Sisan an taara Konate ka so, an ye tɔgɔ sɛbɛn daminɛ ni Lamini Ɲangi ye. Ɲangi jumɛn ko don? Kameramani, filmekɛla. Donc Arahamani Arahim, donc o ye ko o de. Donc bisimilahi rahmani rahim, an y'a daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ nɛɛmɛ labɔlen tigi, o de ye Arahamani ye. Arahimi, lahara nɛɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi. A an y'a daminɛ n'o ye. Bisimila.